Congo RDC dangarlejuguba dɔ daminɛna ni kɛlɛkɛminɛntigiw ye bi alamisa jamana finitigiw ni jihadijɛkulu ma M23 maaw ni ɲɔgɔn cɛ Kirima sigida la. Mozambique kiritigɛ dɔ daminɛna min bɛ $2 miliyari kun kan. Mɔgɔ 19 de ɲanginen don k'u tɔgɔ yera conteneur belebele dɔ tununi na min kɛra sababu ye k'u ka jamana sɔrɔ dafiri. Italie jamana ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔ 14 minnu bɛɛ lajɛlen bɔra diɲɛ jamana wɛrɛw ka bisimila u ka pankulu jigiyɔrɔ la Rome ka kɛɲɛ n'u ka laɲini ye min bɛ baɲumankɛw kun kan ka dɛmɛ don taamadenw ma Tripoli Libi jamana faba kɔnɔ. Nigeria baɲumankɛ tɔn Elizabeth Glaser Pediatric ani AIDS Foundation bɛ wulikajɔw la walasa ka se ka dɔ bɔ denmisɛn fitininw bangeli la ni sida banakisɛ ye. Sudan Arastafariyanw olu ka ɲɛnamaya taabolo min tun ɲɔngirila u ka jamanatigi kɔrɔ Umar al-Bashir ka fanga waati ko kabiri fanga dafiri kɛra finitigiw fɛ ye gɛlɛya don u ka jamana la.